ani sunnati jabarani filɛbagaw ayo bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi dɔnkibaru bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana sɛnɛ minisiriso a n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛba kɛ walasa bilankɔrɔ bɛ se ka ɲini ka bila cikɛlaw olu jigikɔrɔ ni san min ma ja u ka se ka u jigifa o la ni o ye assurance ye an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni ne ye bi dɔnkibaru bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara min kan sɔɔni an bɛna bɛɛ lajɛlen walawalaw ye aw dangana. bi ye alamisa ye janvier kalo tile 14 2021 a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan jɛkulu min ka wuli ka jɔ ye an ka jamana kɔnɔ ni ka maa hakɛ min sen donna kalafili la k'o jate bɔ ni o ye association malienne pour le relèvement des taux de participation aux élections AMRPE u ye lakɔkɔli kɛnɛ dɔ sigi bi maison des jeunes na walasa ka se ka faamuyali kɔni kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ni ka welewelemada kɛ maa caman sen bɛ se ka ye kalafili nataw la cogoya min na a kɛnɛ kan an ka kibaruya ɲini Aminata Daɲɔ ani Kajatu Sila ani Bakari Kone olu tun bɛ u y'an sama min na an ka jɛ k'o rɔjɛ. Kabini démocratie nana an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ jamanakuntigi kalafiliw wasaden kalafiliw fo ka taa se maire kalafiliw ma jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw tɛ bɔ kosɛbɛ ka taa ɲɛmaw suganti kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ni sifinw dɔnbaliya de ye u caman ka sedonbaliya ye kalafili baaraw la ni kalanbolo in sigi kunba ye ka kunnafoniya di u ma ani k'u lafaamuya hali sisan kalafili taabolow kan. Bi atelier a kun ka bon a kun ka ca n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ atelier nin bɛ ka kɛ projet min na projet yɛrɛ tɔgɔ ye min ye fɔlɔ projet d'appui à l'engagement citoyen lié au processus électoral b'a jira k'a fɔ fo jeunes ni jamanadenw ni musow ni parti politiques an bɛɛ kan ka engagement ba de ta engagement jumɛn an bɛ waati min na bi waati nin ka gɛlɛn kosɛbɛ waati nin ka gɛlɛn Mali ma kosɛbɛ donc aw mun ye presse ye an minnu ye association ye n'o ye société civile parti politiques partenaires techniques financiers bɛɛ le kan ka engagement ta engagement fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka engagement ta i yɛrɛ bakun kan fɔlɔ ne b'a fɛ an bɛ baara min na baara bɛ se ka ɲɛ ni baara nin bɛ ɲɛ fana ne kan ka mun kɛ ne man ka mun kɛ o de kosɔn an ye projet nin monter ka taa jira an ka partenaires la k'a jira ministère la o y'a jira k'a fɔ nin ye projet ɲɛnamanba ye an bɛ aw dɛmɛ pour que projet nin bɛ se ka kɛ Bamakɔ kɔnɔ cogo min ani Mali fan bɛɛ lajɛlen an bɛna projet nin kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan bi n'an tilala Bamakɔ la n'Ala sɔnna Mali région bɛɛ lajɛlen na an bɛna taa a ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna pour que mɔgɔw ka engagement ta fo mɔgɔw ka processus yɛrɛ de faamuya mun de ye processus électoral ye mun de ye processus de révision de la liste électorale ye a bɛ daminɛ cogo di a bɛ laban cogo di f'a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw k'a faamuya an ka atelier tɛmɛlen na n b'a dɔn aw caman tun bɛ yan an y'a jira k'a fɔ jeunes minnu bɛ liste électorale kan mɔgɔ 100 mɔgɔ 23 jeunes na ka taa san 18 ka se fo san 23 ma olu de bɛ liste électorale kan n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ olu de ka ca ka tɛmɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ 100 jeunes dɔ yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ 51 na mais ne ye liste électorale fichier jateminɛ i b'a sɔrɔ olu mɔgɔ 100 o mɔgɔ 23 dɔrɔn de bɛ liste kan fo a ka ɲɛfɔ u ɲɛna jeunes ɲɛna jamanadenw ɲɛna bɛɛ bɛ se ka engagement ta cogo min k'a fɔ ni révision exceptionnelle bɛna kɛ transition kɔnɔna na an jeunes bɛ se ka engager cogo di an musow bɛ se ka an ka denw engager cogo di an parti politique bɛ se ka an ka militants engager cogo di an société civile fana bɛ se ka an ka mɔgɔw fana engager processus in na cogo di o de kosɔn an bɛ ka baara in kɛ an bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan cogo min an bɛna kɛ Mali région kelen bɛɛ fana to o cogo la aw anw parti politique société civile les organes chargés des élections an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka engagement solennel ta cogo min na pour que baara min bɛna kɛ baara bɛ se ka kɛ ɲɛ cogo min mankan kana bɔ la wɔyɔ kana bɔ la parce que an b'a fɔ an ka association kɔnɔna na élection waati kan ka kɛ fête waati de ye élection waati man ka kɛ kɛlɛ waati ye élection waati man ka kɛ jolibɔn waati ye élection waati man ka kɛ banali waati ye élection waati kan ka kɛ fête de jamanadenw bolo ani jamanadenw bolo fo an bɛɛ k'o engagement ta bi awa bi de fana engagement ta don fana ye kalan in ɲɛsilen don maa 550 bɔɲɔnko de ma minnu sugantira ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen na n'a fanba ye musow ani denmisɛnninw ye. an bɛna kalan nin se Bamakɔ kɔnɔ mɔgɔ 50 ani région kelen bɛ mɔgɔ 50 n'o jateminɛ sisan an ye région 10 de ta ani Bamakɔ district mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 50 an bɛna jija k'olu wele région kelen bɛɛ la
partis politiques b'o la, société civile b'o la, les organisations de la société civile ani les associations coutumières n'an b'a fɔ ma ko les autorités traditionnelles et coutumières donc olu bɛɛ lajɛlen de bɛ wele ani les autorités religieuses ni sali jateminɛ sisan mɔgɔ minnu welela an ye la loi 052 ni o ye ni mɔgɔ 100 bɛ yɔrɔ min ni cɛ 100 bɛ yɔrɔ min fo muso 30 ka kɛ ou bien ni muso 100 bɛ yɔrɔ min fo cɛ 30 ka kɛ donc an y'o respecté cogo min na Bamakɔ kɔnɔ an b'o respecté Mali fan bɛɛ lajɛlen na ni Ala sɔnna ma muso caman bɛ y'a la cɛ caman bɛ y'a la jeune caman bɛ y'a la parti politique caman bɛ y'a la mɔgɔ mɔgɔ da bɛ Maliko kuma na a bɛɛ bɛ ye nin formation in na pour que k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna parce que ni bɛɛ y'a faamuya olu fana bɛ se ka kɛ ambassadeur ye u ka yɔrɔw la u ka sigidaw la u ka confession fana ko la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna pour que bɛɛ bɛ se ka an ka processus faamuya cogo min na walayi ne ma gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi o ye faamuyalibaliya de ye mɔgɔw ma ko fɛnw faamuya mais ni mɔgɔw ye fɛnw faamuya o bɛɛ bɛ engagement ta Mali y'o jamana de ye n b'a dɔn fana an bɛɛ lajɛlen fana b'o baara de la. Nin tile saba lakɔkɔli kalan in bɛna munumunu hakilinaba 4 de kan. Thème 4 de b'an bolo an bɛna atelier nin kɛ tile 3 tile 2 b'o kɛ ni mɔgɔw ye tile 3nan donc an b'o kɛ ni partie technique ye ka rédaction kɛ ni ani ka rapport labɛn mais thème 4 minnu bɛ atelier ninnu kɔnɔna na a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye processus électoral yɛrɛ bɛ engagé Mali kɔnɔ cogo di fo mɔgɔw ka se k'o yɔrɔ de faamuya mun yɛrɛ le processus électoral ye Mali kɔnɔ ni mɔgɔw y'o faamuya mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka engagé a filanan fana ye mun ye tuguni taux de participation minnu kɛra Mali kɔnɔ de 92 jusqu'à 2020 mɔgɔ kɛmɛ mɔgɔ joli participer a la an bɛn'o fana jira mɔgɔw la pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ baaraba de b'an ɲɛfɛ n'i y'a jateminɛ Bamakɔ kɔnɔ député dɔw delila ka élu a mɔgɔ 7 dɔrɔn de bɔra commune na ka taa voter donc fo ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna conséquences minnu bɔra donc jamanadenw ka se k'o yɔrɔ faamuya donc thème dɔ fana bɛ yen tuguni engagement citoyen ani les droits et la citoyenneté donc maintenant jamanaden yɛrɛ ka droit ye mun ye jamanaden fana ka devoir fana ye mun ye thème dɔ fana b'o fana kan pour que o fana ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna i n'a fɔ cogo min na ni révision liste électorale donc thème 4 kɔni an bɛn'o de débattre Mali fan bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ kɔnɔ ani Mali région bɛɛ lajɛlen. Projet in kɔkɔrɔma donna MINUSMA ani an ka jamana marako minisiriso de fɛ. An ka minisiriso jɔyɔrɔba de bɛ nin projet in na ni aw bɛ aw komi aw b'a kalama ka fɔ an ka minisiriso de bɛ jamana mara sigida minnu bɛ jamana kɔnɔ n'an b'u wele marayɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ n'an b'u wele ko région cercle commune ani arrondissement donc o kalifalen don an ka minisiriso la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye parti politique ani association olu ka sariyaw labatoli ye ani fɛn min ye kalafiliw ɲɛna ko organiser n'an b'a fɔ ko k'o labɛn donc an ka minisiriso de b'o bɛɛ kunna n'aw ye a faamuya projet in a sigilen don walasa jamanadenw bɛ se ka wuli cogo min u bɛ se ka jamanadenw kuma ɲɔgɔnya u ka wuli cogo min ka jamana dɛmɛ nin baara ninnu na donc o de kosɔn n ko aw ma an ka minisiriso jɔyɔrɔba bɛ nin projet in na. Ni jamana kɔnɔdenw bɔra kosɛbɛ kalafili waatiw la ka taa u diyaɲɛcɛbɔw suganti o b'a to kalata bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la wa ɲɔgɔn samasamaw fana bɛɛ bɛ dabila a baaraw kɔfɛ. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen i n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogoya min na an ka jamana sɛnɛ minisiriso ani a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen jɛra ka lajɛrɛba kɛ bi sɔgɔmada in na u jabala la walasa ka hakilina kura kɔni ta ni ka dɛmɛ don cikɛlaw ma cogoya min na u bɛ se ka yiriwa sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bilankɔrɔ kɔni ɲini k'a bila u kɛrɛfɛ n'an k'o ma assurance san min ni samiya ma diya u bɛ se k'u jigi sɛmɛ o la cogoya min na a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka sɛnɛ minisiri bolo maa caman wɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan a ma fɔ an ka kibaruya ɲinina Umar Tarawele kɔ a y'a sɔrɔ min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Bi lajɛ a bɛ mun de kan tubabukan kan an b'a fɔ ma ko assurance récolte an ka cikɛlaw an ka bagan marala ani mɔnikɛlaw ayiwa u bɛ ka baara kɛ pour que sɛnɛ bɛ se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ mais gɛlɛyaba de bɛ yen parce que an bɛ waati min na sisan tubabukan na an b'a fɔ ma ko changement climatique o ye waati yɛlɛma de ye i y'a ye donc san o san sanjiko gɛlɛya bɛ se ka kɛ yen ayiwa ɲinan yɛrɛ samiya an y'a ye k'a fɔ sanji nana bonya kosɛbɛ août kalo ni septembre kalo la a ye tiɲɛni kɛ foro la i y'a ye donc o ye gɛlɛyaba de ye cikɛlaw ma ni cikɛla y'a ka baara kɛ sisan ni nin gɛlɛya ninnu bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye k'a ka sɔrɔ nagasi donc ni baara kura min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a fɔ ma assurance récolte ayiwa cakɛda de bɛna sigi sen kan o cakɛda bɛna baara kɛ ni cikɛlaw ye donc cikɛla minnu ye nin gɛlɛya ninnu sɔrɔ
ayiwa a bɛ kɛ sababu ye assurance b'u dɛmɛ ayiwa ka gɛlɛya ninnu u ka se ka musaka sɔrɔ walasa u bɛ se k'u ka dunkafa sabati cogoya min na parce que n bɛ misali ta mobili la yɔrɔ mobiliw bɛ yen sisan assurance bɛ ta mobili la bi ni mobili ye accident kɛ dɔrɔn i b'a ye assurance mɔgɔw bɛ na ayiwa mobili tigi yɛrɛ a b'a dɛmɛ pour que accident kɔlɔlɔ ka se k'a ta cikɛlaw fana bɛ sɛnɛ de kɛ donc n'u sera ka assurance fara u ka bolo kan ayiwa n ye kuma mun fɔ parce que baara mun don a bɛ kɛ dɔɔni de gɛlɛya dɔw bɛ yen i n'a fɔ ni ji ye ka foro tiɲɛ i n'a fɔ ni ja nana sisan an b'a fɔ o ma ko sécheresse o ye gɛlɛyabaw de donc n'o y'i sɔrɔ assurance bɛ se k'i dɛmɛ k'o fura sɔrɔ o gɛlɛyaw la a filanan ye mun ye fana ni cikɛlaw mɔgɔ bɛ crédit la juru la banque mɔgɔw bɛ garantie de fɔ tuma bɛɛ assurance ye garantie de ye cikɛlaw bolo pour que u bɛ se ka se banque la ka se ka juru sɔrɔ u bɛ se k'u ka baara kɛ donc baara mun don a nafa ka bon kosɛbɛ ayiwa lancement in kɔfɛ an bɛna atelier organiser région kɔnɔna la parce que an tɛ fɛ ka baara in kɛ nin cogoya la fo ka taa région na ka a kunnafoni di cikɛlaw ma assurance ye fɛn min ye u k'a faamu ayiwa nafa minnu bɛ assurance la k'o ɲɛf'u ye ayiwa n'u y'o bɛɛ faamu waati min na n'u yɛrɛ hakilina minnu di an b'o hakilina ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka sɔrɔ ka cakɛda in sigi ni cikɛla min ye assuré sisan n'i ye assurance ta sisan k'i assuré parce que cakɛda min bɛ bila place la n'i nana ka assurance ta n bɛ misali ta kaba la walima malo la donc n'i ka foro nana kɛ ni tiɲɛni nana sɔrɔ samiya kɔnɔna la parce que wari dɔ de bɛ yen musaka dɔ de bɛ yen i b'o de sara mais a musaka man ca kosɛbɛ i b'o de sara k'i assuré donc n'o musaka ninnu farala ɲɔgɔn kan sisan yɔrɔ a bɛ se ka kɛ cikɛlaw bɛɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ bɛɛ tɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ donc a bɛ kɛ i b'a fɔ solidarité sugu dɔ de don minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nafolo mun bɛ yen ayiwa dɔ bɛ se ka ta sisan k'olu dɛmɛ u bɛ se ka gɛlɛya wuli a bɛ komi assurance maladie obligatoire n'a bɛ f'o ma AMO fonctionnaire donnen b'a la bi kalo o kalo u bɛ dɔɔni tigɛ i ka sara la ka bila AMO la donc o nafa ye mun ye ni bana nan'i sɔrɔ sisan ayiwa n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bɛ furakɛ nɔgɔya la i kan ka wari mun don ordonnance la ni kɛnɛ la n'i y'a ta 100 sara la peut-être i bɛ 30 dɔrɔn de ta 70 ta ayiwa gouvernement de b'o ta ni AMO ye donc assurance in bɛ komi o cogoya de donc sisan sɛnɛkɛlaw yɛrɛ dɔw tɔgɔ sɛbɛnnen don a la donc an bɛ fɛ sisan sɛnɛ lakanani fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ sisan bɛɛ de ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que a bɛ se ka jidi cogo min direction nationale de l'agriculture o de ni ministère cabinet k'a fɔ partenaire technique fɛn o fɛn bɛ baara kɛ sɛnɛ lakanani la u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma ministère de l'économie et des finances donc ani partenaire technique u bɛɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc bi atelier ni a dabɔlen don ko gouvernement malien a bɛɛ bɛ taa sira kelen kan pour que cikɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min bi baara bɛ o de kan an ka dugu ye cikɛla dugu de ye donc n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan an ka nafa b'o de la donc gouvernement bɛ kɛ ka dɛmɛ min kɛ a ka don sɛnɛkɛlaw tulo la u k'u ɲɛsin sɛnɛ lakanani baarali ma ka matarafa ka ɲɛ u ka hɛrɛ b'o de la o kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaruyaw la mun ni mun bɛ farafinna ani nansara la an ye dɔw salo k'u fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'o rɔjɛ an bɛ bi kɔkan kibaruyaw daminɛ Libi jamana kan Libi jamanadenw ye tile 3 ɲɔgɔn ye daminɛ kunungo Genève Suisse kaw fɛ yen walasa u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na u ka jɛ ka ɲɛmaa dɔw sugandi fan minnu bɛ ɲɔgɔn na u bɛɛ lajɛlen ka maa sen ka ye jamana mara la cogoya min na nin baara in kɔni b'a la ka kɛ Libi jamanaden 18 fɛ minnu kɔni ta sugandira politikimaw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ walasa u ka se ka nin bɛnkan in sɔrɔ u taara ɲɔgɔn ye Genève kaw fɛ Suisse jamana na a b'a la ka kɛ diɲɛ tɔnba Nations Unies ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na an bɛ taa Centrafrique jamana na marifatajɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan décembre kalo tɛmɛnen ni ka muruti fari da u ka jamana kɔnɔna na u y'o kunda u ka faaba bange ka kunungo u taara min sɔrɔ u ɲɛ o fariyara ni olu yɛrɛ ta ye Centrafrique kɛlɛcɛw ka fara dɛmɛba jɛkuluw kan olu jɛra ni ka ngwara da u ɲɛ u ye mugu ci u la dɔw kɔni nin tora dɔw bolibaatɔ o seginna
nga minisima fan fɛ maa kelen o de nin tora kalo caaman tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ selege naani tɔnba min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma ni o ye OMS ye olu ka kumaɲɔgɔnya ni sini jamana cɛ walasa u bɛ se ka taa sini jamana na cogoya min na ka taa sɛgɛsɛgɛliw bolo da bana cɛjugu min ye maa miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u nin na ni o ye coronavirus ye a wale sera ka kɛɲɛ ni bi alamisa janvier kalo tile 14 ye u taara bisimila minɛ Wuhan bana in yɛrɛ jujɔn bɔra yɔrɔ min na OMS kɔni ka baara tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye u bɛna sɛgɛsɛgɛliw bolo da bana in sɔrɔla fɛn min fɛ walasa ka se k'o dɔn. an filɛbaw ni ne bɛ dansigi bi dɔnkibaru la min labɛnna NFTV jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn a ka ɲamadali la ala ka su hɛrɛ caya.